ni yayi hari sasa jiya kono ewa photo balaw minu be jiya kono to surun nin ko nyina lidedo hara nyere ka jamana kono nin ko sugu fule yaw utera mugo do kam monima udila ka ke ko mu yere o monima o dilala ka ba kujo o gugo rejo sosola nu teya dongodo jamana kono be boto photo niya islamiya saraye photo haramuya Uriyatu Abdurrahman Ajilani aka kitabu tauhid sarawla na yere ale serani yorola photo haramuya hadisa munun fora abofo akon ninde ya to ciden ko inna saddan nasa jaba yawmal qiyamah al musawwirun akode ya to ciden ko yawmal qiyamah do mu'min kalla jaba ka girine beye photo talawde do akode ya to ciden ko yomali kama do mo ye photo ta nima photo ala bi nyamariya koy kan nim finye kakala ifana tese kan nim finye kakala ala bi la jabade aya hadisa chaman fo hadisa munun nana ka photo haramu ya munya silamiya sariya e photo haramu ya adoye ala ka dali la degeliye photo tala ube moni madilana abake ka ala de la dege ka dalila wona na hadisa kono ala ko ni be ni la dege en ka dalila de nyo kise dila mo ka duke ni be se fenna ewa photo ye sababu de fulanka fo ya folo min donna mushrike folo min donna dinala a sababu ye photo de o de fulen ni kisay ni asruye shirku sababu folo jiya kono photo de do hada madin kafiriya sababu ewa jiya kono photo de do kafara mugu tawhidi fule munna mamru mo habu yere ni bonda muno ante menu la ayat tawhidi bange alay tawhidi bange ci de unye wolele ke kata tawhidi maka tawhidi bange ne ona tabe mugu nyuma wa mbonyali kadante me mugu nyuma mbonyali la o kera sababu mugu ye mushriki yake kafara tawhidi na kadilla jelo nkoso mogo nyuma en kadante me mogo nyuma mbonyolila aye mogo bila musirki yala har photo munu fule sisa ma ba photo munu fule wule mimbe kadiri kono hari appareil photo munu hari ni doni ke bawo do ambe ala dele ala kanu kanda jamana kono no ba fu fentala no ba la daga anyere be ma bawo don ni shegu do ka photo la kardante photo ha adilele mba bolo aba bonyade aba karamade ado yere anya ye kardante photo dilole aba tege penche katama ka tege ja katama aba mako nyina fe kardante photo dilole jamana in kono redo soso dola ubonyalendo mo bolo kadante me ula fo abu wule kata fulanka fo yama abu wule kata musrikema ku fara alaka wala mbalimo photo komi fulen ni nye photo in a haramu yelendo silamiya sariyala akela samminya amoni mana de dila akera saba mini ni a photo la made do wa a haramu lendo silamiya sarla ewa silamiya sariya ya yiraw photo muni malama photo ewa adeselama ewa ni photo ni ewa appareil ma de do silamiya sariya nyamarali ka be ka cinyade ni sebe silama nyema kanka cide wuli monima be yoro ka be kari hari jamana yin kono kalfuru monima be abe kanka kari de ka ci ka boy me beta kari baga de fanko ewa mo ko la famude famaw de ba kari ambe Allah jalala kanani fama nyuma de nimbe dina kalama be tawhid kalama nabe nyamarele ka nubu be kari ka boy abe kanka kare ka boy tuma mi cide nyi makka dayele alikaba sorola kera tay aye ewa boli keme sabani bi woro do soro ya be kare ka boy ayere ya be kare ka boy na ka bere min de selama de rabafu kana ni jiye abe jike ka bole kabala adallaka ani ali ibn abi talib ci ako ali ibn abi talib ma ako tani dugum masinala ألن تدا سورة إلا تمسيتها ولا خبر مسرف إلا سويته أقول نندو مسنانا نيه فوتو سورة أبتوسة كابوي كبرو كروتا نيا كروتا كابو دغو كولولا
nuba bonya de ka karama ika becci kane kaburu toke kenenya shide nya Ali ibn Abi Talib aya cinina Ali fana katilela abile hayyaj obe muslimu kono ako yalin ci bila bara dola ba ciden della kanne yere ci kimbila nyogona ako awa ko tanin dugu masinana foto be ka be touché ka boy kaburu boy nu ya dila ka korta ka bos dugu kolo la ka be ci kani kaburu to kekelanya udala kene foto kanka ciade muni mau kanka karide kaburu dilale kogobe kaburu mina bombe kaburu muna so jolembe kaburu munun kanna silamiya kaburu munun kunna silamiya sariya ko nimbe ka kari ka boyde me bede ta kari bagayde akari bagay wolil amuru de famau ube ni famau ya urdu di mo mi kinya mariya ko ta be kari ka boy komi cidenya Ali ci cogomi ube Ali ye abil hayyaji ci cogomi ibetu kari ka boy mo sempulu te nonun kari bagade mo sempulu ite mo ka monima ka kari bagay ite mo ka monima ka ewa jani bagay e mo sempulu fonka nonundo parce que ni e mo sempulu ko ni ben ninke ni sariya woni hududu tora ko ni mo min ki mulila ika keni yereye fawda de bena dina la nyagambi de bena dina la abeda ni geri civil ni fitina ude jamana kono odi ato silamiya sariya maswama minye sariya goliye ani haddu goli bijima uli umma doni ke baga bede benem baka shebo ni tabino o tem mo kelen wumbolo o be wolil amur de bolo fama mo kelen te saka dimine yere de koy beta haddu ni sariya boni yere de ni yake ni dogo yamma min soro kana dogo yamma sagi kata fama umade ede faratulay de sirabla ambe min fo yode foto haramu yelendo me ambe ala deli ala kam masake dama masake min be wa dina famu ka silamiya famu ka tawdi famu ka joni silamiya ka sariyawe monima be jamana en kono foto be naba be kari naba be tinya kaburu dilale be jamana kono ni kogo bala bombala naba be ci ka mo nyamra be kacci ambe ala delala ko kanye parce que musrikiya min be jiya kono danteme min nana ye nin foto ko de ewa hari bi musrikiya sababu bele ba dugu koloka farafinaya anka jamana kono nin foto ko indero ambe ala delini monda atimme ko nyuma alaka ayranna afo cogo nyuma ala ko no yanye subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk